sun, bana min b'i la, dɔgɔtɔrɔw y'a yira i tɛ se ka furakɛ, i tɛ se ka sun, i bɛ don o don i bɛ kilo kelen ni tila de bɔ malo. Wari tɛ ɲa dɛ, i b'a bɔ malo de la ou bien ɲɔ. Nin ye ɲininkali fila min kɛ, ko dɔ ko jakatili fitiri, an ko a warilama tɛ ɲa, ko olu bɛ yɔrɔ min ko nafakati tɛ minɛ yen, yala olu b'a kɛ cogo min? Dɔnnikɛbaaw ko, dɔnnikɛbaaw ko ni e bɛ yɔrɔ min ni nafakati tɛ minɛ yen, wari ci ka taa yɔrɔ la, o yɔrɔ min ni nafakati bɛ minɛ yen, i k'a don nafakati la o yɔrɔ la, u k'a di fantanw ma. Mais jakatiri fitiri warilama tɛ ɲa. N'a bɛ yɔrɔ min, fantan minnu bɛ n'u tɛ nafakati minɛ, i ka wari ci ka taa yɔrɔ la nafakati bɛ minɛ yɔrɔ min, u k'a don nafakati la k'a di fantanw ma. Dɔnnikɛbaaw y'o de fɔ. A ka ɲininkali filanan ko yala n'a cira ka taa mɔgɔ minnu ma, ko nafakati minnu b'olu fɛ Faransi ou bien Ameriki, a b'o nafakati sugu de san yan wa, ou bien yan balo ye mun ye, a b'o de san? N'i ye wari bila ka taa yɔrɔ min, olu balo ye min ye, wari in bɛ don o de la. Aw bɛ yɔrɔ min balo tɛ dɛ, wari in taara yɔrɔ min, olu ka balo ye fɛn minnu ye, u bɛ wari don o de la ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ. I bɛ se k'a bɛɛ bɔ. Min ye fɛn ye i tɛ amu ni mɔgɔ min tɛ se ka sun, i bɛ muure bɔ min kɛ, i b'i ka sun a la. N'a ka di ye, depuis sunkalo fɔlɔ, ni e kɔni yɛrɛ y'a